Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. ayasi ministre minnu bɛ adamadenya wale ko kunna olu ka lajɛrɛba ta ko fɔlɔ baaraw kuncɛra fɛrɛ ani bɛnkan minnu sɔrɔla ni forumi ale kɛnɛ kan adamadenya yiriwali kama an bɛna walawalaw ye bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ bololokan kunnafoni di baaraw ɲɛnabɔ ko ɲuman kama appel mali ale ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan min na journaliste ninnu na se ka baara kɛ cogoya min na ka ɲa sariya kɔnɔna la appel mali ka nin projet de vulgarisation de la charte des professionnels de la presse en ligne an bɛna o fana ɲɛfɔw ye bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ ma kunnafoni tan bɛɛ dibi la aw minnu sɔnna ka advance tv sugandi yaasa ka bɔ kunnasiri dibi la an bɛ aw fo o danaya la dantɛ foli min na ni ye kunnafoni di kɛnɛ wɛrɛ sigilen ye aw ye ka bɛn bi tɛnɛ ma utukalo tile 11 san 2025 hay aw bisimila o kunnafoniyaw kɛnɛ kan I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la fɛn min kɔni ye forum de l'action humanitaire ye ale tago fɔlɔ baaraw olu kuncɛra tile 3 kɔnɔna la sigikafɔ kɛra ni ka kuma fɛɛrɛw kan fɛɛrɛ minnu kan ka ta teliya la adamadenya ale dɛmɛli baaraw olu hukumu kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni forum min kɛnɛ kan ka fara AES minisiriw kan jamana wɛrɛ maaw olu tun bɛ kɛnɛ kan an ka kɛnɛya minisiri n'o ye colonel Asa Bajalo Ture ye ale ye a ka nimisi wasa yira nin baara ninnu kan an ka kunnafonidilaw olu bɛ caman ɲɛfɔ an ye a ko kan Lasana Kɔnɛ an ka ɲɛma d'ale ka sɔrɔtaw la ka tali kɛ lakanabaliya kɔlɔlɔw ka fara waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka olu mun b'a la ka cari ni waati na AES jamanaw olu farala ɲɔgɔn kan ka sigi belebele dɔ kɛ mun ɲɛsina gɛlɛyaba mun bɛ AES jamanadenw ka kɛ lakanabaliya kɔlɔlɔw ye musakaw bɛ sɔrɔ cogo di ka se ka ni maakofɔlɔ ninnu kɔni dɛmɛ sigi kɛra sigi min senfɛ hakilina camanw tara. Au terme des travaux, les ministres ont convenu de ce qui suit. Ni lajɛ in kɔfɛ minisiriw bɛnna kan ka lajɛkulu dɔ sigi sen kan AES jamanaw tɔgɔ la u y'a laɲini ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma sinsin lakana bɛn ani ɲɛtaga kow kan o tɛmɛnin kɔfɛ u y'a sɛbɛntiya fɛnɛ ko de bɛ kɛ sababu ye ka musakaw sɔrɔ dɛmɛbagajɛkuluw yɔrɔ en soutien aux priorités humanitaires. Mali kɛnɛya minisiri ale ye a ka nisɔndiya yira ka tila ka foli di ni sigi hakilina tabaw olu ma ka tila ka laɲiniw kɛ laɲini mun na a y'a jira k'a fɔ ni an jɛna ka fara ɲɔgɔn kan ni o ye AES jamanaw ye ko a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya ninnu olu kɛlɛ. Les résultats encourageants auxquels nous sommes parvenus. Jaabi minnu bɔra ni sigi in kɔnɔ o bɛ AES jamanaw ka ŋaniya yira k'u ka ɲɛtaga sinsin ni tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye ni ne bɛna kɛ sababu ye k'a fɔ laɲini min bɔra ni sigi in kɔnɔ ko ale de bɛna kɛ sababu ye k'an ka laɲini tɔw sabati. Pour un développement humanitaire durable. Ni lajɛnba fɔlɔ in ni o ye premier forum des ministres en charge de l'action humanitaire ye ale kɔni kɛra sababu ye ka se ka hakilinaba fɔlɔw sigi sen kan mun bɛ kɛ sababu ye AES jamanaw olu ka fara ɲɔgɔn kan o kɔfɛ min ye partenaire technique et financier ni o ye dɛmɛbajɛkulu ye ka se ka olu fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na jamanadenw olu mako bɛ gɛlɛya mun tali la olu ka se ka furakɛ wagati bɛɛ lajɛlen na.
o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛɲɛ ni kunnafonidi baara kɛcogo ɲuman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ ale sanfɛ appel mali ale wulen bɛ ka jɔ a ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi ka se ka maaw ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛna baarabolo dɔ bila sen kan k'a fɔ k'a ye baarabolo dɔ bila sen kan min na se ka kɛ sababu ɲuman ye kunnafonidi baara ale ka se ka kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ sariya bɛ a laɲini toga min na an ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ o fana kɛnɛ kan lasana bɛ ɲɛfɔ k'an ye kokura walasa ka dɔ fara kunnafonidila ka sariya labatoli ale ni a yɛrɛ ka tilennenya kunnafoni labaarali la bɔlɔlɔ sira fɛ waati min kunnafoniw b'a la ka cari kosɛbɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ani ka se ka fili min bɛ kunnafoni baaracogo la ani kunnafoni lankolonw dili hakilinaw tara ka se ka sariti kura sigi sen kan yaasa ka kunnafoni baarabagaw bɔlɔlɔ sira fɛ ka olu ka kow don bɛrɛ la. Anw ka baara ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye n'a fɔ a ma ko cyber espace n'i y'a jateminɛ a bɛ san damadɔ bɔ kunnafoni fanba a caman bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la an y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛla fɛnɛ na kunnafonidila minnu bɛ yen a ka ca a caman bɛ yen u bɛ discours de haine b'u ka kumakanw na u bɛ a fɔ dɔw ma ko dérapage ani dérive o fanga ka bon bɔlɔlɔ sanfɛ anw y'a décider k'a fɔ an minnu ye kunnafonidilaw ye an ka charte dɔ bila mun bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se k'an ka baara in kɛ dans le plus grand respect et puis k'a ka baara in kɛ fɛn kɔnɔna na mun bɛ se ka kɛ kunnafoni jɛlen kunnafoni min bɛ yen ni nɔgɔ t'a la. Ni charte kura in ale dira Mali marabajɛkuluw bɛɛ lajɛlen ma ka taa se kunnafoni baarabagaw ale ni dɛmɛbagajɛkuluw bɛɛ lajɛlen ma wa ninnu bɛɛ lajɛlen ye nin baaraba in fo ka tila k'a kɔkɔrɔma don kosɛbɛ. Nous sommes réunis aujourd'hui. Puis ɲɔgɔn dalajɛ in bɛ koba ko fɔ a bɛ lancement officiel de la charte des professionnels de la presse en ligne ko fɔ o wale in bɛ jate jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka baara minnu boloda yalasa bɔlɔlɔ siraw tiɲɛni bɛ se ka dɔgɔya cogo min na. L'initiative ni hakilina in bɛ tali kɛ projet la n'a bɛ wele mara ni kunnafoni o de kama an y'a ye k'a fɔ ani dɛmɛ ka kan. est responsable. Maison de la Presse ɲɛma ka fɔ la ni charte kura in ale bɛna kɛ sababu ye min bɛna taabolo kɔni yira kunnafonidilaw la mun bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ sira fɛ. Une charte d'abord. Charte ye bɛnkan de ye o kama an bɛ bɔlɔlɔ kunnafonidila bɛɛ fo ni charte in sigili sen kan. On adhéré à cette charte. Ka se ka ni charte kura in sigi sen kan kunnafonidilaw kɔni tɔgɔ la ko ale ye fɛn ye bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna fɛn min ma. Wa dɛmɛbagajɛkulu olu kɛlen do ka ni waati na kow sigi sen kan mun bɛ kɛ sababu ye kunnafonidi mun bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la ka se ka olu kɔni don ba la ani ka kɛ sariya bonyali kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni charte kura in ko ale yɛrɛ titiri 4 ye article 19 wa a exemplaire 150 bɔɲɔngo o de tilara. An bɛ taa ni kunnafoniya ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sifinnakaw olu tɔgɔla don u bɛ laɲɛnamaya san o san u tu kalo tile 12 yaasa ka se ka sifinnakaw olu hakili o lakunu don in laɲɛnamayali hukumu kɔnɔna la Mali la fɛn min kɔni ye Mali sifinnakaw ye olu tɛna to kɔ u y'a yira k'a fɔ ko baarabolo caman de bolodan bɛ u fɛ don in laɲɛnamayali hukumu kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni o taabolo ninnu ye fɛn min ye CNG maaw ye olu ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi yaasa ka maaw ladɔnniya u ka baarabolo dalenw kan Mamadou Diallo ale bɛ ɲɛfɔ CNJ n'ale ye Mali sifinnakaw ka kuluba ye ale ye wele kɛ kunnafonidilaw yɔrɔ walasa ka kibaruya daw kulo kan min bɛ tali kɛ 12 août la n'o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ kɔnɔ sifinnakaw olu tɔgɔla ɲɛnamayali kama. Don kɛrɛnkɛrɛnyalen mun talen don denmisɛnninnakaw yɛrɛ ma n'an b'a fɔ ma ko 12 août o 12 août kɔnɔna la an kɛlen bɛ ka lajɛ belebeleba kɛ ka d'a kan an mana tile damadama mun kɛ baara la o hakili jagabɔ ninnu na k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛna o don ɲɛnamaya o don ɲɛnamayali don o ɲɛma belebeleba o ye an ka jamanakuntigi ye général d'armée Assimi Goïta. O y'a yira k'a fɔ sifinnaka caman bɛna bɔ an ka jamana kɔnɔna la ani fɛn min ye minnu sigilen don tunga la ka na ni don kofɔlen ale la ɲɛnamaya. An ka baara don fɔlɔ la an b'a fɔ ma ko le 11 an bɛna an ka maa hakili carinenw ni an b'a fɔ ma ko conférenciers olu ni an ka denmisɛnninnakaw minnu bɛ ka bɔ région na olu bɛɛ lajɛlen nalen don walasa pour que an ka se ka hakilinaw jagabɔ cogo minnu na an ka se ka a lajɛ solution minnu bɛ an ka problème na an bɛ se ka olu ɲɛnabɔ cogo minnu na o kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ɲinan fana ye seko ni donko o san jamana ɲɛmɔgɔ a y'o décréter walasa an bɛ se ka an ka seko n'an ka donko k'olu la yiriwa cogo minnu na o kɔnɔna la an ka région u nalen don u bɛ ka na n'u ka minɛnw ye walasa k'a yira
u fana ka seko damayira o ye mun ye an ka seko ni dɔnko la u bɛna olu yira o kɔnɔna la. u y'a yira k'a fɔ weleda min kɛra jamana ɲɛmaa fɛ général d'armée Asimi Goïta n'o de ye ka sifinnakaw ni k'olu bila faso baara waleyaw la olu kɔni wililen don k'u jɔ walasa k'o laɲini ninnu fa. an ka jamana an t'a to a ka bi mɔgɔ si ɲɛna or la ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ fɛn fɛn bɛ yen a b'an ka jamana kunkan olu k'an ka sigi k'an ka wuli anw de bɛ wuli fɔlɔ parce que anw de ye jeunes ye anw de ye sifinnakaw anw de ka ca ni bɛɛ ye jamana a bi o ye anw de ye a sini ye anw de ye o ye k'a yira k'a fɔ ni fɛn fɛn bɛna an ka jamana kɔnɔna la a b'an ka jamana kunkan i bɛ Mali denmisɛnninw ye an bɛ wuli k'an jɔ komi mɔgɔ kelen walasa k'an ka jamana défend. K'a daminɛ uti kalo tile 10 fo ka taa se a tile 13 ma baara caman bolodalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Palais des Pionniers la ani fɛnɛ Centre international de conférence CICB la fɛn min ye maa 500 bɔɲɔgɔnko olu de kɔnɔlen don fɛn min ye nin lajɛrɛba in a kɛnɛ kan walasa sifinnakaw Mali tɔgɔ la u bɛ se ka wuli k'u jɔ ni hakilinaw ye min bɛ kɛ sababu ye ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya ni k'o sabati. An bɛ taa ni kunnafoniya ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko journaliste jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko Union des journalistes reporters du Mali n'o ye UJRM ye ale bɛ ɲɔgɔndan belebele min bila sen kan san o san jamana kunnafonidilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o baara tako 4nan olu fana kuncɛra anw yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn n'o ye Bubakar Mayiga ye ale tun bɛ nin ɲɔgɔndan in na ɲinan fɛn min kɔni ye a ka baara kɛlen ye a ye min kɛ kunnafonilankolon olu kɛlɛli kan ale tun bɛ ɲɔgɔndan in na ni o de ye fɛn min ye catégorie télé ye baara in yɛrɛ sen fɛ fɛn min kɔni ye an ka kunnafoni ɲinina in ye ale ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ min bɛ a jira k'a fɔ ko kunnafonilankolon kɛlɛli ko kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kunko ye Maru Jalo ale bɛ ɲɛfɔkan ye o ko kan. UJRM n'ale ye kunnafonidilaw ka kulu dɔ ye olu ye u ka ɲɔgɔnnajɛ tako 4nan kɛ min bɛ tali kɛ jɔnjɔndila ka ɲɛsin kunnafonidila minnu ka cɛsiri bonyala fɛn min ye san 2025 ale kɔnɔna la. Okumu kɔnɔ maa minnu ye telesow ye fo ka taa se arajosow ani an ka sɛbɛnnikɛlaw kunnafonidi sira kan olu kɔni caman ye jɔnjɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kofɔlen kan. O hukumu kɔnɔ Advance TV kunnafonidira Abubakar Muslimi Mayiga ale kɔni ye jɔnjɔn 2nan sɔrɔ ni kɛnɛ kofɔlen kan min kɛra tasibila ye ka ɲɛsin Advance jabaraniso ma ani fɛnɛ baara kɛko ɲuman ni k'o kɔkɔrɔma don. An bɛ Bubakar Mayiga fo halisa a ka nin baara ɲuman in na min kɛra kunkɔrɔta ye Advance TV ma kunnafoni kuncɛ la bi su in na kɔkan kunnafoniyaw o bɛ lase aw ma Isa Sise fɛ. Côte d'Ivoire jamana la maa bayirika bɔra sibiridon utukalo tile 9 k'u ka nisɔngoya jira président Alassane Ouattara ale ka 4e mandat ɲinini la u tilara ka jira fɛnɛ ko opposition ɲɛmɔgɔ minnu tɔgɔ bɔra présidentsigi lisi la ko ka segin ka olu tɔgɔ sɛbɛn wa kalafili yɛrɛ bolo dalen don octobre kalo tile 25 nata ma. Ganakaw fɛ yen tasibila kɛra sibiridon ka ɲɛsin maa minnu bɔnɛra u nin na finitigiw ka pankuru min binna dɔgɔkun tɛmɛlen wa maa ninnu bɛ taa maa 8 na lakana minisiri b'o la fo ka taa se sigida minisiri ma ani politikimɔgɔ ni finitigilaka dɔw. Turki kunun karidon dugukolo yɛrɛ maa 1 bɔnɛ a nin na ani ka maa 30 bɔɲɔgɔnko jogin Balikesir mara la ɲɛmɔgɔ dɔ ka fɔ la so 10 kɔ ɲɔgɔn fɛnɛ binna a ko la. Australie Premier ministre Anthony Albanese ale y'a jira nin tɛnɛndon k'a fɔ a ka jamana ye Palestine dɔn a dama jamana ye wa o bɛna lase Nations Unies ka ɲɔgɔnyenba kɛnɛ kan septembre kalo nata la. Australie kɔfɛ Faransi, Royaume-Uni ale ni Canada olu bɛɛ fɛnɛ ye o hakilina kelen ta. An sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la kunnafoni nasira la o de nin ye aw ni ce aw ka danaya la a ye to anw filɛli la kibaruyaw bɛ taalen ɲɛ Advance TV sanfɛ sanga ɲadamadɔ ni ne wulila bi su in na nazarakan kunnafoniyaw o bɛna lase aw ma astanso fɛ ala ka Mali lakana. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait.
Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.